Aw ni yantuma ne ni ma nɔ zɔfɔn buluna don ni arabuw ko ale ma ko molokiya. Ale ka di kojugu. Aw bisimila. Walasa ka zɔfɔn bulu na dilan, an mago bɛ se zɔfɔn yɛrɛ ma. N'o tɛ dɔwɛrɛ ye fakoyi kɔ, fakoyi kɛnɛ bulu, an mago bɛ se o de ma. Jaba dɔɔnin dɔrɔn, i n'a fɔ nin jaba in o kilancɛ, tomati fana kilancɛ ani poivron kilancɛ. Coriandre muli kuyɛri fitininin ɲɛ kelen bɔɲɔgɔnko. Nin ye ne yɛrɛ de ka dilancogo fɛsɛfɛsɛli ye k'a yira ni maanaw na tan dɔ. Ɲɔgɔn dɛ, kuma dɔw la, komi a bɛ ne kɔnɔ k'a fɔ ko fakoyina de don, ne bɛ sin k'a bɛɛ kɛ fakoyina ye ten dɔ. Nin ye mafejɛ ye ani laurier bulu 2. An b'an ka zɔfɔn bulu bɔrɔndɔ. I k'i janto i kana na kala in k'a la dɛ, ɲan dɛ, o bɛ na kɔ sa. An b'a bɛɛ bɔ tan cogo in na, a baara ka misɛn dɔɔni nka na in ka di o. N'an tilala bɔrɔndɔli la waati min na, an bɛ sɔrɔ ka a ko k'a jɛ pasi. A bɛɛ bannen filɛ nin ye, an b'a ta sisan, an b'a ko k'a jɛ pasi. N'a y'i ja, i bɛ se ka bicarbonate dɔɔni k'a kotɔ la, nka ne bɛ n ta gansan ko. Normalement tulobulon b'a kɛ cogoya min na, u bɛ nin muru in de ta k'o kɛ ka a sin k'a nugu. Nka komi diɲɛ jalen don, subahana mansin bɛ fan bɛɛ fɛ, mɔgɔw ka suma nin ma kosɛbɛ. N'a y'i ja, i bɛ se k'a don kolon kɔnɔ k'a furuki kosɛbɛ, a bɛɛ ka kan. Nka ne bɛna n ta kɛ mixeur de kɔnɔna na k'a kɛ k'a sin. Walasa a sin ka ja mixeur fɛ, i bɛ ji fitinin k'a la, i kana n'a dama tɛmɛ dɛ, ɲan'a bɛ caya kojugu. A sinnen ɲuman filɛ nin ye, komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, nin bɛ maa 5 bɔ. A ye ne ka zɔfɔn bulu min ye, ale bɛ maa 5 na bɔ kosɛbɛ. An ka da kalayalen, an bɛ sogo k'a la. Ne ye saga sogo de ta, basabu o de ni zɔfɔn na ninnu ka di kosɛbɛ, ale mɔ ka di fana. Nka a bɛɛ n'a ka di, ani ɲaamɛ sogo yɛrɛ ye kabako ye. An bɛ kɔgɔ k'a la, i b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛ sɔrɔ k'a to yen nɔ, a ka yira n'a yɛrɛ ji n'a tulu ye. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka tulu k'a la tuguni k'a yira n'o tulu ye. An bɛ tulu furufuru a la sisan, i bɛ tulu kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛ sɔrɔ k'a yiran kun. A yirannen ɲuman, an ka tomati, jaba ani poivron an b'o k'a la. N'a y'i ja, i bɛ se ka layi dɔɔni k'a la, nka ne tɛ layi k'a la. An bɛ jɛ k'u sɛbɛkɔrɔ yiran ɲɔgɔn fɛ. I b'a yiran k'a ɲɛ dɛ. Nafɛn fɛn o fɛn min b'i bolo, a kɛra mugu ye o, a kɛra jaba ko ta fanfɛla ni tomati ninnu ye, i kana n'a cɛ k'a fira la. N'i y'a cɛ k'a fira la dɔrɔn, i tɛ zɔfɔn gu sɔrɔ a la. Zɔfɔn gu bɛɛ bɛ sin ka tunu i la ten dɔ. Dumuni in dun dabɔkun ye i ka zɔfɔn yɛrɛ de ja sɔrɔ a la, ani a kasa ka se ka tugu a kɔ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ja la cogoya min na, a sera. Ne ye ji litiri kilancɛ bɔɲɔgɔnko de kɛ n ta in na k'a datugu a ka tobi dɔɔni. N tilala tuguni k'a ji don. An b'a to yen nɔ a ka tobi walasa sogo in ka mɔ. Miniti 15 tobili kɔfɛ, n bɛna nafɛn ninnu bɛɛ k'a la sisan ka tila tuguni k'a datugu tuguni a ka tobi fo sogo in ka mɔ. I yɛrɛ de b'a jateminɛ f'i ka sogo ka mɔ, basabu ni zɔfɔn kɛra a la ka ban, a tɛ tan ta bilen, ale mɔ man go. Miniti 15 kɔfɛ tuguni, an b'a ta k'a lajɛ n'a sɔrɔla an ka sogo sera. N'a sɔrɔla an ka sogo sera dɔrɔn, an bɛ zɔfɔn k'a la. Komi sogo magayara, an bɛ zɔfɔn k'a la. An bɛ sɔrɔ k'a ɲagami ɲɔgɔn na. I kana n'a ji kɛ jibaden ye dɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, i b'a dɔn ji bɛrɛ kɔni tɛ nin kɔrɔla la o. An bɛ ji kari ta kari ɲɔgɔn kɛ an ka tasani kɔnɔ k'o sanango k'o ji fara kan k'a den ɲagami ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ja la cogoya min na. Ne bɛ bicarbonate dɔɔni fara n ta in kan walasa a ka na tigɛ, nka u t'o k'a la dɛ, ne yɛrɛ de b'o k'a la. I yɛrɛ b'a jateminɛ, n'a y'i ja i b'a k'a la, n'a y'i ja i b'a to yen nɔ fana. An b'a lamaga lamaga ɲɔgɔn na dɔɔni ka sɔrɔ k'a bila a ka tobi n'a yɛrɛ ye. Aw ɲɛ bɛ kanga wulilen la a sanfɛla la fo kanga in ka tigɛ. Kanga in bɛ tigɛ wa a ɲɛ bɛ kɛ i n'a fɔ a dibira dɔɔni. N'o kɛra waati min na, o kɔrɔ ko k'a ni mɔni tɔ man jan bilen. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, a ɲɛ dibira kosɛbɛ wa kanga in tigɛra ka bɔ a sanfɛ. An bɛ tulu bilen cɔri i n'a fɔ cɔn-cɔn kɛcogo, an b'o bɔn a sanfɛla la. Kanga in ka tigɛ ka bɔ a sanfɛla la, a bɛ taa miniti 20 bɔɲɔgɔnko la, a man ka tɛmɛ o kan. I n'a fɔ bozona n'o ye cɔncɔn ye, an bɛ tulu bilen cɔri k'o bɔn a sanfɛla la. Aw yɛrɛ kɔni b'a dɔn fagoyimanfɛn ninnu, olu ni tulu ka di kosɛbɛ. I b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. N'a sɔrɔla i ma ne ka bozona dumuni, i bɛ se ka turu cɛ video la, a bɛ yen nɔ. Nin de tun bɛ ne bolo k'a yira aw la bi. Nin ye ne ta kɛcogo ye. U b'a kɛ kini kan cogo min k'a dun, u b'a kɛ zamɛ fana kan o cogoya kelen la. Wa u bɛ buru fana su a la, a n'o fana ka di kosɛbɛ. Ni video in diyara aw ye, aw bɛ se k'a partager aw ni maanaw ni ɲɔgɔn cɛ. K'aw ni hɛrɛ bɛn, Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ. Wa n'a diyara i da k'a fɔ ko semaine kɔnɔ n b'a dilan siɲɛ 2, ayiwa n'a y'i kɔnɔboli bila i la, n nɔ tɛ dɛ. Aw k'an bɛn.